Foli ni waleɲumandɔn an b'o lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka interview de la semaine dɔgɔkun segi dɔgɔkun baro bi an gɛmɛ ka maa min bisimila o ye Sanba Kulibali ye. Sanba Kulibali fanga ɲinindɔn min bɛ wele ko Nouvel Espoir pour le Mali NEMA. O fanga ɲinindɔn ɲɛmayasoba bureau exécutif national ɲɛmaaba de do parti Nouvel Espoir pour le Mali. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ san 2021 mars kalo tile gale de lajɛ min ni o bɛ na ni ɲɛma kura ye o fɛnɛ lajɛ n'an ko ma ko congrès o sigira sen kan ka bɛn ni uti kalo tile 7 ye san 2022 o de senfɛ président Sanba Kulibali kɛra fanga ɲinindɔ Nouvel Espoir pour le Mali NEMA ɲɛmaaba ye a n'a ka ɲɛmayaso maaw dafara ka bɛn ni o do ye. Bi an kɛmɛ ka président Sanba Kulibali de bisimila fanga ɲinindɔ yɛrɛ kun ka labɛnw minnu bɛ sen na an na caman fɔ ɲɔgɔn ye o la bɔ n'a kɛ olu caman galama baw interview de la semaine dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro a ɲɛsin bɛ jamanajɔ hakilinaw de mɔ ani jamanajɔ hakilinaw lapasali o kumana an b'a fɔ aw ye ko aw dangana k'a fɔ président Sanba Kulibali k'a ni ɲankuma. Yang ka wele jaabi a diyara n ye. Merci beaucoup. Dakuru ɲɛ kelen fanga ɲinindɔ Nouvel Espoir pour le Mali NEMA yɛrɛ a bɛ cogo di a b'a sagoya la bi politique bina k'u ka Mali jamana kɔnɔ wa? Ayiwa Musa Fɔnba an bɛ i fo k'i barikada k'i waliɲuman dɔn ka Chérifula TV filɛbaga ani a lamɛnbaga an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ waliɲuman dɔn ka Malien bɛɛ fo i ka nin émission ye invité de la semaine émission min don a filɛlen don jamana kɔnɔ a filɛlen don jamana kɔ kan donc an b'i yɛrɛ féliciter o la kosɛbɛ ka sɔrɔ ka i encourager pour que émission in bɛ se ka kɛ badabada ye. Parti Nouvel Espoir pour le Mali comme yɛrɛ y'a fɔ cogo min parti politique de don min créera san 2021 mars kalo tile fɔlɔ a y'a ka baara kelenw daminɛ septembre kalo tile 5 san 2021 ka conférence de presse kɛ ka yira diɲɛmaaw la k'a fɔ parti kura dɔ créera min tɔgɔ ye parti NEMA ye ka tila ka lancement belebeleba k'o boloda salon septembre kalo tile 19 hakili la o ma kɛ ko ye ko duguna jamana nin kɔnɔ ani jamana kɔ kan u maliyɛnw bɔra jamana in fan bɛɛ ka se ka na parti nin ka lancer o don de yamaruya dira maliyɛnw ma k'a fɔ parti nin a bɛ se ka labaara jamana in kɔnɔ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ka taa o don na kana bila bi la parti Nouvel Espoir pour le Mali ni ko kɛnɛya o y'a dan ye a ka kɛnɛ fo ka fa ka kɛnɛ sabula san kelen kɔnɔ an ma san kelen yɛrɛ sɔrɔ an sera ka baara minnu kɛ a ka bon hakili ma o baara nin n'i ye jateminɛ kɛ an donna Mali kɔnɔ fɔlɔ ka maliyɛnw bɛɛ sensibiliser ka parti nin k'a kofɔ mɔgɔw ye donc o kɛra fɛn min n'a ye a diyara mɔgɔw ye a bonyana mɔgɔw ma sabu n'i y'a jateminɛ parti politique nin maliyɛn bɛɛ de ta don diinɛ ko t'a la siya ko t'a la dukɔnɔ ko t'a la parti in dayɛlɛla maliyɛn bɛɛ de wa maliyɛn bɛɛ de fɛnɛ b'a kɔnɔ o bɛ se ka vérifier fan bɛɛ fɛ ka taa septembre kalo tile 19 la ka n'a bila août kalo tile 7 komi congrès kɛra parti NEMA sera ka wulikajɔ min kɛ a bonyana o wulikajɔ kɔnɔna na an bɛ se ka fitinin min fɔ aw ye o de ye an sera ka comité min sigi Mali kɔnɔ ka taa Kayi ka taa fo Mopti a bɛ taa fo comité 10,5 n'i ye a fɔ mɔgɔw ɲɛna a bɛ bali mɔgɔw la kosɛbɛ mais lakika de don a bɛ se ka vérifier o ka dɔgɔn kosɛbɛ san kelen kɔnɔ parti politique min bɛ se k'o labɛn o kɔrɔ k'a fɔ an ye slogan min sigi parti yɛrɛ tɔgɔ n'i y'a jateminɛ kan caman na n'i ko NEMA an hakili la a bɛ ko caman de kofɔ siga t'a la a bɛ ko caman kofɔ ka tila a sigira sen 3 min fɛnɛ kan n'o ye bɛn baara ani ladiriya i man'o fɔ maliyɛn ye yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ nin ye fɛn dɔ de ye i jɔ ka a siffler k'a lajɛ mun de b'a kɔnɔ wa alhamdulilayi mɔgɔ nana kɔnɔ k'a siffler comité sigiw senfɛ a bɛɛ ko min bɛ ka fɔ o yɛrɛ de fɛnɛ b'a kɔnɔ donc o de sera ka an sera ka force sɔrɔ ka comité 10,5 ka taa Kayi ka taa fo Mopti Tombouctou, Gao, Kidal o baaraw bɛ sen na parce que bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ cogoya min na insécurité fanga bonyanen dɔ ye o de y'a to an ka représentants bɛ yen wa baaraw bɛ sen na mais pour que ka se ka taa section ni a section valider an kɛlen don ka waati dɔ kɔnɔ la n'i ye Mali jateminɛ commune 773 o de bɛ Mali la nka parti NEMA bɛ commune 614 an b'o de kɔnɔ. Congrès bɛ kɛ don min n'o tɛ hali ka bɔ congrès la ka na se bi la sigiliw kɛra yɔrɔ wɛrɛ an tɛ olu don an ka chiffre kɔnɔ bon 614 communes vraiment o b'a yira k'a fɔ NEMA a ka kɛnɛ
fo ka taa kɛ n'i ye Mali cercle jateminɛ cercle 49 parti Nema sigilen bɛ cercle 43 43 cercle ka Bamako commune 6 k'o bɛɛ fara kan donc o b'a jira k'a fɔ vraiment an profiter k'an ka militants fo u ye parti in kanu k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye cogoya min na a kɛra fɛn min n'a ma kɛ kɔnɔdimi nka a kɛra ɲɛdimi donc an bɛ se k'a fɔ parti Nema a ka kɛnɛ mais ka tila ka kɛnɛ in fɛnɛ ka sɛmɛntiya ka jira maliyɛnw na congrès min kɛra utukalo tile 7 ni ye CICB ta mɔgɔ 1000 de bɛ don nka mɔgɔ min tora kɛnɛ ma o tun ka ca kosɛbɛ fo ka taa ye kɔnɔna na mɔgɔw donna ka sigi fo ka sigi mɔgɔw bɛ tɛmɛ sira min fɛ hali o yɛrɛ o kɛra CICB ɲɛmɔgɔw ka consigne de k'a fɔ ko ka mɔgɔ dan hakɛ la pour que an bɛ yɔrɔ min na bi a kana taa kɛ kasara ye donc o don fɛnɛ an nisɔndiyara sabula maliyɛnw bɔra Mali fan bɛɛ congrès nin kɛra k'a kɛ bɛn kɔnɔ parti jɔsen fɔlɔ k'a kɛ baara yɛrɛ kɔnɔ ensuite ka tila ka ladiriya kɔnɔ sabula mɔgɔw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ i m'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ 2 kɛlɛla jɔyɔrɔ nɔfɛ anw ka congrès senfɛ o kɔrɔ an ye fɛn bɛɛ kɛ avancé la plébiscite ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye an sera salle kɔnɔ a kɛra ko ye ko min ye mɔgɔw dabali ban puisque an ye bureau min sigi mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 41 parti politique tɛ Mali la an kɔni m'a ye k'a fɔ mɔgɔ min ka bureau national hakɛ bɛ se ka taa o la donc 241 personnes mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen ko an ye ninnu sigi ten n'o tɛ baara tɛna se ka k'a ye mais baara bɛ ka k'a ye sabula ka bɔ utukalo tile 7 la ka na bi la n'i y'a jateminɛ secrétariat 66 o de b'a kɔnɔ nka secrétariat bɛɛ kelen su ni tile a bɛɛ b'a ka baara la ka taa Kayi fo Kidali bɛɛ ye ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn u bɛ baara la à distance pour que parti nin a bɛ se ka taa ɲɛ cogo di an bɔra ka réunion ba min fɛnɛ kɛ sisan kalo tile 17 n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ 241 na mɔgɔ 200 de sera ka bɔ région na ka na bureau exécutif national ka réunion mɔgɔ 41 banni kɛra dɔw fɛ bana bɛ dɔw la dɔw taara dugu la réunion m'olu sɔrɔ yen o de sera ka kɛ mɔgɔ 41 ale ma se ka ye mais i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ fɛn fɛn nana a bɛɛ ye a ka passé de bɔ ka na o de kɛra kabako y'a ko la parce que wari tɛ anw bolo k'a fɔ k'an bɛ se ka bɛɛ ta mais an ko mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka jamana jɔ f'i k'i se de kɛ donc bɛɛ bɔra i ka so ka taa Mopti ka taa Tombouctou ka taa Gao fo ka taa Kayi la bɛɛ bɔra i ka yɔrɔ la i yɛrɛ ka passé ka bɔ ka na ka se ka na parti ni ka réunion kɛ wa ka tila ka segin tuguni i yɛrɛ ka moyen na wa réunion nin n'i y'a ye a organisera cogoya min fɛnɛ na section de farala ɲɔgɔn kan ka se ka cotiser pour que réunion ni an ka se ka labɛn parce que parti Nema ye parti exception de an ye parti politique caman ye i bɛ taa sɔrɔ ɲɛmɔgɔ o de bɛ wari bɔ pour que ka parti k'a la fonctionner wa o ɲɛmɔgɔ kelen o de bɛ tila ka ko kɛ ko min ka di a yɛrɛ mɔgɔ tɛ se ka sɔsɔ aw yɛrɛ bɛ jɛ ka sɛbɛnfɛn minnu bila sen kan ɲɛmɔgɔ bɛ a wuli ka bɔ yen parce que ale de bɛ so sara ale de bɛ mɔgɔw sara ale de bɛ wari di mɔgɔw ma o n'a ɲɔgɔnnaw caman donc parti Nema ko o tɛ ɲa président ni président bɛ dɔrɔmɛ bɔ parti militant bɛɛ kelen bɛ dɔrɔmɛ de bɔ ni président kan ka 1000 bɔ parti bɛɛ bureau a n'a militant bɛ 1000 de bɔ o misaliya ye min ye an ka réunion min tɛmɛna sisan an bɛnna cotisation kan k'a fɔ ko bɛɛ ye 1000 bureau kɔnɔ n'i y'a kɛ dɔw ye u b'a fɔ non président ta ka kɛ fɛn ye fɛn min ka ca ni 1000 danfara ka don ani tɔw cɛ an ko non président ma bon ni tɔw ye président ye tɔw ka baarakɛden de ye président y'a ye baarakɛden de f'an k'o faamu ɲɛmɔgɔya y'o ye i bɛ jama ka baara de kɛ jama bɛ bɛn fɛn dɔ de kan e bɛ bila ɲɛfɛ ka se k'o fɛn k'o lawaleya donc an bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ bɛɛ ka cotisation ye kelen de ye wa bɛɛ sɔnna o ma ka tɛgɛrɛ fɔ o la donc n bɛ se ka min f'i ye fɔlɔ kuma daminɛ na o de ye parti Nema a ka kɛnɛ fo ka fɔ a ka kɛnɛ wa ni Ala sɔnna fɛnɛ dɔ de fɛnɛ bɛna fara kɛnɛyaw kan sabula comité sigi ma ban fɔlɔ a daminɛna de n'o tɛ an ka objectif ye min ye village o village comité bɛ sigi hameau o hameau comité bɛ sigi buguda o buguda comité bɛ sigi wa hali ni kelen b'i ka bugudani na ni Ala sɔnna an bɛ taa parti Nema sigi i ka buguda la wa an bɛna taa jamana kɔ kan sabula an ye danayamɔgɔw sɔrɔ minnu ni mandat dir'u ma u bɛna an représenter u bɛ taa jamana 30 ni kɔ la ni Ala sɔnna parti Nema ni
abna ke malion sago ye sabla dale na malion de kan merci beaucoup o de ko so am balima ko na fone dila do ye ajira a sigido singa ko fanga nyini ndo mindo ko bangena ni anyinde bisabani fla dafale adakono aywa monsieur le président Samba Coulibaly e nana fanga nyini ndo nouvel espoir pour le Mali nema nyema yalla amese ka do baraw minu mbolo dambe ife ikamanda kono kanyeshi fanga nyini ndo kanyeta mowa foma mifo congrès sen fait baraba de dira président ni aka biro kono mugoma président kelente mais ni be ñefe ko normalité mais bi sranfo itene la parce que ala yen gardige do mogo kemé flani mogo binanina munu shuni clé ou be barala pour que parti nema abse katanye congrès ni ya résolution jatemine apta fo résolution mugan ani duru congrès min di ka foko 112 kono ka seka o barake donc ni ala sona amena ndado a kumaba la pour que u ka se ka la femme donner résolution follow oye ka parti asigira ngo comité batani duru nga halbi ko ka ke Mali dugu kele comité kele Mali hamo kele comité kele comme nya photo to da kele comité kele donc o baraw déjà kam ni congrès temna o dugu seje o baraw o damnena wani ala sona amba kan fene ko ka se ka disposition beta élection fin n'a be sera la kana kata communal la kalataw n'a be foko kalata ka damene communal la kana conseil de cercle la kana conseil régional la kana députation la fo kana jamana kuntigi sigi la yamaria dira ka fo anga se ka yeni pekelingelina wa ni ala sona o baraw de be sena wa ante de sefene sabla sigilembe bazi minka a bazi ni abe mo lafia aywa ko ka se ka parti ka visibilité ou ka bonya parce que ni ka yangandi mogo ka do ka fo parti nema e parti jumende donc ni ala sona comité be kelen be na plaki bla ka dugula pour que parti nema e mie mogo ka do ka fo a logo e ninde a tamashire ninde wa ni yoro okoro parti nema be a dugu konnana donc bara olu damnena déjà communication ka fanga bonya parce que fin kura de do fo malien beka la kodo ni émission nunu bebe o ñona de jira donc wati be sigida wala ka activité wala be ka se ka médiatiser pour que parti emi moko ka se ka do cotisation ka damne depuis bureau national fo kana fo comité parce que anya fo moko de be parti la balo moko kele mais nema militant olu dibna jone nema abna ke kabako de jamana en kono mais rien n'est impossible. Donc cotisation ko ka fixé bureau national ta en claro là. Donc sigi wéré section ni sous-section ni comité ou kanga minsala ni ala sona commission dobe ka barake oka pour que o fene ki baraka se ka se mogoma. Candidat munu nu kanga bo ka se ku deme ni hakilnala ka se ku deme ni ferola pour que dona natao objectif min fixé ra mena sama doni 600 objectif ni obseka atteindre mi. Objectif o te dore ko kala film menale ko anga se ka conseil o ba fla soro sigida maire sigu ko ka se ka o ba fla soro mais o ba fla fene maire titulaire ka fo ko karsa de yan dugu maire ko ka se ko keme soro bo o te fo ye nema bolo angoni ni ngoni fixera doron mais ni ala sona ambe fenke min ka boni o aywa ko ka kla ka député mugan ka se ko soro ya dogomani wa nan bora ko jamana kuntigi transition na ketogo nyana mogo kana se kulubani nemate ko ngar dara mogo kelen jumende do na la sona ni sigu kera dona natala olube jatemne mais élection mi ngor menale parti nema ka ye kuluba o de anga objectif ko ka jatemne ke président na sigira akikali ka fate parti janfa akilla munu ye congrès vidéo laje beba ye nere kala ka fo parti ka seben fembe yoro mbabonya wa parti de un fene kan deme pour que parti seben passe kala bonya akilla o barao association olu de besena ko ka se ka partenariat chake nyonya kala ben ani association ni nyonche ka se kala ben ani parti politique ni nyonche congrès keni 600 o bara o be kala waleya mogo mi an wule bi association sen fe chake ɲɔgɔnw sira fɛ bi a ka ca ni ala sɔnna baaraw bɛ sen na wa fo ka taa se élection sera
o baara ninnu olu bɛ continuer ko ka se ka mouvement des jeunes ni mouvement des femmes parce que n'i ye parti sigi parti bɛ baara kɛ ni bolofara dɔ de ka an balakaw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kulu dɔ ye ani ka sifinnakaw fana fara ɲɔgɔn kan k'o fana se ka kɛ kulu dɔ ye olu de bɛ se ka bureau national dɛmɛ section ni sous section niveau la olu de fana bɛ se ka olu dɛmɛ u ka baara la donc ni ala sɔnna an ka réunion fɔlɔ min kɛra mandat dira k'a fɔ yanni réunion dɔwɛrɛ cɛ o baara ka se ka daminɛ hali bi sisan équipe dɔ sigilen bɛ siège la u bɛ ka baara kɛ a sɛbɛnfɛnw kan donc sɔɔni ni ala sɔnna ale baara bɛ daminɛ a président ni a présidente olu yɛrɛ bɛ yan bi olu yɛrɛ kelen don k'an accompagner pour que ka se ka na émission Massa Keita Madame Traoré Massa Keita ni Yafa Traoré di Yafa ma donc ni ala sɔnna olu yɛrɛ bɛ nɔfɛ pour que baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min ko ka se ka parce que n'i ye parti lajɛ a denmisɛnninw ka ca a an balakaw ka ca donc ka se ka boda dɔ k'u ye boda min n'u bɛ se ka bololamagayɔrɔ sɔrɔ bololamagayɔrɔ a bɛɛ tɛ fonction publique ye bololamagayɔrɔ ye hakilinako ye entrepreneuriat ka se k'u former ka se ka u dege baara la pour que u ka se ka fɛn k'u yɛrɛ yani ala ka na ni waati dɔ ye an b'a dɔn o sira fɛnɛ secrétariat min chargelen b'o la u bɛna baara daminɛ pour que ka se ka proposition dɔ kɛ bureau ye an ka parti sɛbɛnfɛn ko k'a jateminɛ ka parti kalanso ko yɛrɛ dayɛlɛ n'a bɛ fɔ o ma ko école Nema yɛrɛ kalanso Nema kalanso de bɛna dayɛlɛ n'ala sɔnna maliyɛn bɛɛ bɛna kalan parce que n'i y'i ka parti sigi a sigira cogo min a n'a sigilen bɛ fɛn minnu kan ani bɛnkan minnu b'a kɔnɔ n'i ma mɔgɔw la kalan o la a bɛ gɛlɛya a ɲɛtaga ka se ka sabati donc Nema école mɔgɔw ka mɔn ni a ye mɔgɔw ka dɔn Nema yɛrɛ de ye jumɛn ye pour que u ka se ka la baara donc o baaraw yanni waati kunkurunin cɛ an bɛna o baara daminɛ n'a kɛra min ye a tɛna kɛ ko ye ko a bɛna dogo fɛnɛ an ka parti sɛbɛnw ko ka u yɛlɛma nko kalan na parce que tubabukalan in a ka ɲi nka bɛɛ ma kalan ale la maliyɛn fan caman de bɛ yen minnu tiɲɛ yɛrɛ la u mago bɛ ka u ka sɛbɛnfɛnw kalan u yɛrɛ ka kan na donc n'ala sɔnna o baaraw fana bɛna daminɛ yanni waatinin cɛ parti sɛbɛnfɛn fɛn fɛn bɛ yen nɔ an b'a bɛɛ yɛlɛma ka na nko kalan na pour que bɛɛ ka se k'a faamu san kɔnɔ siɲɛ kelen ko ka se ka don dɔ labɛn n'i ye parti Nema jateminɛ n y'a ka sous section fɔ k'a ka comité fɔ k'a ka section fɔ mais bi parti Nema ɲɛfɔra maliyɛnw ye maliyɛn minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan n'u ye élu ye parti Nema kɔnɔ a bɛ taa fo 500 ni kɔ la donc bi maire min bɛ an bolo ani conseillers n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka ca ni 500 ni kɔ ye donc ko ka don dɔ labɛn olu ye san kɔnɔ siɲɛ kelen pour que u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ Mali maires bɛ marché cogo min gɛlɛya minnu bɛ yen mun de bɛ se ka kɛ pour que avantage ka se ka kɛ n'ala sɔnna o don o bɛna labɛn ka tila ka don dɔ labɛn an balakaw ye san kɔnɔ siɲɛ kelen ka don dɔ labɛn denmisɛnninw fɛnɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen pour que parti nin a bɛ se ka lakodɔn an ka seko ni dɔnkow fɛnɛ journée culturelle sportive san kɔnɔ siɲɛ kelen ka don dɔ ta o fɛnɛ na pour que parti Nema ka hakilinata ye min ye o siraw fɛ ka se ka o fɛnɛ labɛn donc fo ka taa kɛ ka bɔɲɔgɔnyaw kɛ an ka laadalatigiw ani an ka jamanatigiw n'o ye an ka dugu kɔnɔnaw ye an hakili la a ye o images ye an taara famille fondatrices fɛ o don na an bɔra chrétiens fɛnɛ fɛ ni ala sɔnna taama nin bɛ sen na an bɛna se maa caman ma pour que parti ye min ye ka bonya dɔw la u ka se ka an dɛmɛ duwawu la mais ka se ka an dɛmɛ ladilikan na parce que bi n'i ko ko politique maliyɛnw yɛrɛ siranna politique ɲɛ bi a nɛgɛ tɛ hali maliyɛnw na bi mais pourtant a kan ka kɛ wa maliyɛn sɛbɛw kan ka don politique la fɛnɛ parce que politique ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ minnu ni danaya b'u kan olu de kan ka politique kɛ pour que ka se ka jamana mara ka ɲa nka ni mɔgɔ minnu n'u ka ɲi ni danaya b'u kan n'olu siranna politique ɲɛ a bɛna di mɔgɔw de ma mɔgɔ minnu n'u bɛ tiɲɛni kɛ donc jamana a bɛ segin kɔ donc ni ala sɔnna an bɛ ka taama minnu kɛ mɔgɔw bɛ ka an conseil mɔgɔw bɛ ka ladilikan di an ma chrétiens yɛrɛ y'o de fɔ k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de olu ka parti politique ye minnu yɛrɛ organiselen bɛ ten wa fo ka taa kɛ parti politique ka taa kɛ ko tiɲɛ tɛ fɔ an ye heure min d'u ma an yɛrɛ nana heure kelen yan'o heure cɛ o ye u dabali ban u ko kabini u ye sigi daminɛ fo bi ni mɔgɔw ko an bɛna 10 heures i bɛ taa sɔrɔ u bɛna 11 heures ou midi mais parti Nema ta ma ko ye fo k'a jira mɔgɔw la parti politique ye fɛn dɔ de ye maliyɛn sɛbɛw de kan ka dɔn. Aw b'a fɛ ka ɲɛda kura yɛrɛ de di parti politique kɛcogo ma. Exactement. Yamaruya dira fɛnɛ ka se ka jɛkulu dɔ bila sen kan parce que ni élection bɛ nalen fo ka labɛn de n'a bɛ fɔ o ma ko commission politique et électorale pour que olu ka sigi ka jateminɛ yɛrɛ kɛ
an ka taasiraw ye min ye élection na réussite ni a bɛ se ka kɛ cogoya min na fo ka tila ka an y'a diyagoya Bamako siège bɛ parti bolo cercle la siège bɛ parti bolo yɔrɔ dɔw la mais a diyagoyara yɛrɛ dɛ section fɛn fɛn n'a bɛ Mali la an bɔra ka 43 fɔ a bɛna sigi yɔrɔ minnu na ko bɛɛ ka sigiyɔrɔ ɲini i ka parti n'o ye siège ye n'o ye siège ye parce que réunion i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ mɔgɔw ka du kɔnɔna na an bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ réunion bɛ daminɛ su fɛ a tɛ ban joona nka n'a bɛ aw yɛrɛ ka sigiyɔrɔ la a bɛ se ka réunion kɛ waati bɛɛ a ka kunkilenna ni olu bɛ tan n bɛna laban ta o de ye ka n'i y'a mɛn parti politique jamana de bɛ yen n'i y'a mɛn jamana yɛrɛ fɛnɛ jamanakuntigiw de bɛ yen an bɛ waati min na sisan n'a bɛ fɔ o ma ko transition hakili la minnu ye congrès image lajɛ ɲɛmaa ye layidu di k'a fɔ transition in bɛ se ka dɛmɛ ni hakilina ɲuman ni fɛɛrɛ ɲuman ye cogo o cogo parti ɲɛmaa b'o kan depuis a dayɛlɛ waati fo ka na bila bi la donc an b'o sira de kan hakilina ɲuman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a di transition mɔgɔw ma ka se k'u dɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛnɛ n'an y'a ye k'a fɔ ko a jɛngɛnna an bɛ maliyɛnw de an bɛ se ka gɛrɛ u la cogo min ka kuma u fɛ an b'o fɛnɛ ɲɛɲini donc ni ala sɔnna ninnu de ye kumaba ye n sera ka minnu fɔ minnu ni san 5 kɔnɔ nin fɛnɛ secrétariat permanent n'o ye kulu dɔ bɛ an bolo olu de bɛna sigi ka nin bɛɛ planifier nin baara in nin kan ka kɛ ka bɔ nin waati na ka taa nin waati na a n'a kɛ kumaw fɛnɛ a n'a kɛ waatiw jɔn ni jɔnw de kan ka kɛ yanni kalo in ka sa ni ala sɔnna san 5 baara nin yanni octobre ka sa u b'u sigi ka bɛɛ planifier bɛɛ bɛ bila ka tâche la an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye donc an bɛ se ka min fɔ dakuruɲa 2 la congrès ye baara belebeleba 25 min di an ma o ye nin ye merci beaucoup n'ala sɔnna ayiwa président Sama Kulibali an ka ɲininkali ni jaabi kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ɲɛmaaya ɲini ni fanga ɲini dɔ yɛrɛ sigi kun y'o ye ko la conquête du pouvoir aw nazara ka mɛnnaw ko ten ko fanga ɲini dɔ sigi kun y'o ye i ka kuma kɔnɔ o siga bɔra an na k'a fɔ a sigi kun y'o ye bawo kalata fɛn o fɛn bɛna kɛ a sen bɛ don o la jango jamanakuntigi sigi kalata yɛrɛ laɲini ye a ka ye kuluba nka ɲininkali min bɛ yen bi in na furanjɔrɔ fanga de bɛ sen na furanjɔrɔ fanga min ni a daminɛna ni Mali bɛ ka basigi jogo ɲini a kɔnɔ yala nouvel espoir pour le Mali fanga ɲini dɔ furanjɔrɔ fanga min bɛ sen na bi an b'a kalama k'a fɔ maa bɛ maa la o tɛ k'a kɔkɔrɔma don maa bɛ maa la o bɛ k'a kɔkɔrɔma don yala aw bɛ jamana ɲɛmayaso fanfɛ wa wali kelen aw bɛ a sinamatɔnya fanfɛ di alhamdulillah ni ɲininkali faamuna ɲininkali faamuna comme n y'o de fɔ kuma in kɔnɔ parti nɛma bi opposition tɛ jamana in kɔnɔ bi opposition yɛrɛ man ka kɛ parce que ni transition bɛ sen na opposition tɛ yen majorité tɛ yen bɛɛ kan ka transition de dɛmɛ wa anw bɛ opposition de la ka se ka transition dɛmɛ ni hakilina ye baara min b'u bolo u bɛ fɛ ka jamana in dilan cogo min a ka se ka ɲa donc an yɛrɛ ka hakilinaw fana ka se ka don a kɔnɔ parce que i tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ ka se fo yɔrɔ dɔ la n'i yɛrɛ t'a kɔnɔ o de y'a to an ka dayɛlɛn bɛ transition fɛnɛ komi transition ka dayɛlɛn bɛ maliyɛnw bɛɛ ye parce que mɔgɔ minnu sera ka nin baaraba in kɛ parti kɔnɔ o kɔrɔ k'a fɔ u fɛnɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ ta jamana in kɔnɔ donc ni ala sɔnna transition a bɛ dɛmɛ an b'a dɛmɛ n'an ka hakilinaw ye pour que baara nin a bɛ ɲa cogo min n'ala sɔnna merci beaucoup ayiwa o transition kelen yɛrɛ kun kan hali bi yala ni a fɔra ko aw ka hakilinata di transition ka baara kɛcogo la a bɛ ka taa taasiraw minnu fɛ aw b'a yɛrɛ ye a ka baara kɛcogo la nisɔndiya kɔnɔ wa an b'an yɛrɛ ye nisɔndiya kɔnɔ i n'a fɔ Faransi jamana ni Mali jamana bɛ cogo min bi transition sababu la k'a ye k'a fɔ an b'a fɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta jɔnyajuru yɛrɛ de ka tigɛ ka bɔ an sen la siɲɛ kelen ni transition bɛ k'o kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ k'o se a da la bi aw b'a yɛrɛ ye o kɛlɛ in kɔnɔ wa ouais ne tɛ Faransi kelen ye o la o ne bɛ jamana bɛɛ de ye o la Mali ye Mali de ye maliyɛnw de bɛ Mali dɔn Mali jamana kuntigiw olu de bɛ Mali yɛrɛ dɔn donc n'u ko ko Mali kan ka labaara cogo min jamana dɔ wɛrɛ kan k'i bɛn o ma dɛ i bɛrɛ bɛn n'o ye k'i bɛrɛ bɛn o ma donc ne tɛ Faransi ye ne tɛ États-Unis ye ne tɛ jamana dɔ wɛrɛ ne b'a ye jamana fɛn fɛn bɛ kɔ kan u bɛɛ kan k'u bɛn Mali ka sira de ma donc an ka hakilina ye min ye jamana in bɛ labaara ka bɛn o de ma sabula jamana kuntigiw fana bɛ ka baara kɛ ni maliyɛnw ka kunkilenna de donc maliyɛnw ka kunkilenna bɛ yɔrɔ min o de don donc kabini transition daminɛna le 18 août 2020 fo ka n'a bila bi la an b'a dɔn sira min bɛ yen n'i donna dugu kɔnɔ bi ka ɲininkali kɛ bɛɛ b'a fɔ ko sira in tilennen don donc an tɛ se ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ ka dugawu k'u ye hali bi u ka taa nin sira in fɛ u bɛ baara min na an nisɔndiyalen don
wa n'ala sɔnna maliyɛn yɛrɛ fana bɛɛ nisɔndiyala ka ko la merci beaucoup. Ayiwa hali bi cakɛɲɔgɔnya nasiraw i y'a fɔ k'a fɔ an b'an yɛrɛ ye wali kelen fanga ɲini dɔ b'a yɛrɛ ye u ka hakilinaw la jamana kelen dɛ jamana tɔw k'u bonya o b'a jira k'a fɔ diplomasi ni o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛɲɔgɔnya ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya Mali bɛɛ ka taa sira min nka bi fana a b'a yɛrɛ ye o fana na n'o ye diplomasi. Diplomasi in ka ɲi kojugu an bɛ yɔrɔ min na bi kabini Mali sigira fo bi an ka diplomasi ninnu an b'u bɛɛ bonya fɛn fɛn tɛmɛna bɛɛ ɲɛna mais transition ta in bolofa b'a la kosɛbɛ parce que Mali yɛrɛ yɛrɛ ye min ye diplomasi y'o jira a y'a jira k'a fɔ ko Mali ye Mali de ye an bɛ baara ɲɔgɔnyaw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nka an ka sariya o y'an ka sariya ye donc an bɛ se k'a fɔ an ka diplomasi ministre des affaires étrangères ka taa se président ma an b'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ jamana kun tilenna maliyɛnw kun tilenna u bɛ ka taa o de fɛ a bɛ gɛlɛya parce que an kun degenen bɛ min na san caman n'i ko k'i b'o système ni yɛlɛma ni kokanmɔgɔw cɛ a ma nɔgɔ mais kokanmɔgɔw ka faamu k'a fɔ Mali kura de bɛ yen maliyɛn minnu tun bɛ ka kɔrɔ olu kelen de bɛ yen bi nka hakilinaw olu yɛlɛmana wa ko faamu ko bonya o de fana bɛ diya n'Ala sɔnna aya président kuma sera kuma dafara kurun sera siɲɛ kan dakurun ye kuma dafa kuma na ne bɛ se ka min lase kuma dafa kuma la an bɛ fɔlɔ ka télévision so fo ka daminɛ e yɛrɛ la komi kuma daminɛ na an y'i fo cogo min ka télévision so baarakɛlaw fo ka taa se télévision so direction générale la n'ale directeur ye Ousmane Sogore an b'a fo kosɛbɛ télévision so Sherifila TV sigi ni bi cɛ a ye mago min ɲa jamana in ye hakili la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ b'o apprécier waati bɛɛ hali bi ka u encourager u ka taa o sira fɛ o de b'a to maliyɛnw an bɛ lafiya kosɛbɛ télévision ko la ka taa se télévision tigi yɛrɛ ma mɔgɔ min ye hakilina nin sɔrɔ ka se ka nin baaraba in kɛ n'o ye Ased Sherif Usmane Marani Ayidara an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ ale min sera ka nin hakilina nin ta ka Sherifila TV k'a bila sen kan ka tila ka maliyɛnw bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ sera ka émission in k'a filɛ ani a tɛmɛna mɔgɔ min kan an ka foli bɛ se a bɛɛ ma ka parti Nema militant bureau national sabula ne y'u ka baarakɛden de donc n ka faamaw parce que bureau national membre tɔw olu ye ne ka faamaw de ne bɛ u ka baarakɛdenya la vraiment n b'u fo ne ye denmisɛnnin fitinin ye ka danaya ta ka n bila ɲɛfɛ ka tila ka tɔn kɔ k'an dɛmɛ hakilinaw la n b'u fo o la kosɛbɛ ka tila ka parti Nema militant bɛɛ ka jigin fo togodaw la vraiment an bɛ bɛɛ fo ka tila ka maliyɛn bɛɛ wele parti Nema in bɛ yɔrɔ min na bi caman nana mais hali bi an hakili bɛ maliyɛnw bɛɛ la pour que bɛɛ ka se ka na Nema ni an ka labaara sabula parti min bɛ yen bi ko maliyɛnw ɲɛ b'a la su ni tile a bɛ san kelen bɔ o ye Nema de ye anw tɛ parti politique ye k'an b'an dogo ka baara kɛ an ye maliyɛnw ye ni Ala sɔnna an ka baarakɛtaw fana a apprécielen don maliyɛnw bolo donc an nisɔndiyalen don ka maliyɛn bɛɛ fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka segin k'an ka autorités fo n'o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye le président son excellence Assimi Goïta a n'a ka gouvernement bɛɛ a n'a ka institution bɛɛ an b'u bɛɛ fo an bɔra fête de l'indépendance la ka f'u ma ko bonne fête de l'indépendance hali bi san wɛrɛ indépendance o k'a sɔrɔ Mali maliyɛnw mago bɛ a ka kɛ cogo min Ala k'a se o yɔrɔ la Ala k'u dɛmɛ Ala kana jugu se o la a kɛtɔ b'a kan sali Ala wasalim Ala ka dugawu minɛ Sherifila TV filɛbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin kun ye an ni président Sanba Kulibali ye Sanba Kulibali fanga ɲinindɔ Nouvel Espoir pour le Mali Nema o ɲɛmaaba de don a nana fanga ɲinindɔ ɲɛmaaya la san 2022 in uti kalo tile 7 congrès senfɛ ni o ye ɲɛmayaso sigi ye bi an na jɛra ka baro kɛ baro min ni o kun bɛ tali kɛ Nema yɛrɛ kun ka Nema ka baara bolo dalenw a ka kuma kɔnɔ Nema ɲɛmaaya la a y'i da se o caman ma an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ yen ko interview la semaine dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro a bɛ kunjɛ nin yɔrɔ in de la a k'an bɛn dɔgɔkun nata interview la semaine kɛnɛ kan n'Ala ka jɛn ye